ala ne ba mali ko kan ga fuli be jembe sarane ni wakati ni kwanna la ka fa bela dila salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh fefe nye wana mali ko no fefe kule wana mali ko kan ma ga fuli be bela dila ka fa bela dila salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh be ama murga fi ne ma don ma bele dalite ma dugule mali ko no ma dugule te mali ko kan ne Cheikh Mamadou Kumay salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala bashi foitana Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba. Bashi foitena. Alhamdulillah. Ba sifla. Exactly. Bashi ba. Alhamdulillah. Kuma yana do bara baju kono. Kada ami mission kana ka faida kana. Faida leben na hakufo. Kada na do baju kono la aniga faida do bi. Jamo mamin tigada na ko. Alhamdulillah sifla. Atina faida jawaradi ama ke naflay toujours ami segi kana anga kulu walauma sera ni gati ma ko e chien folo iba chien tange arakan ba ke arakan nani arakan folo chien ta fula na iba ke chien mubai sabana iba ke bisabai nani na iba ke binani ni kala bi ka hamijra alala ibi kulu wala iba wudi chien ke ma ni tan ke kafi jati imma bo be femne ba de alama ala ki wo sawla inshallah bi so afamna ami fula kuma e fadam diga fo jemo be don ba ko fadam di amani na bela di le fe bela di le ga ke la don ba mi fa chena galo inu do mais ni ma ke ete so do kuma bi amna du poli du mendo kanda la mo tsala fa man so femina jine bana kuma jine ko jine afo jine ka sana chema la wa alhamdulillah sifla ka fo ko jine be ka sala chema la no ko tala fiu parce que jine bana e fe na le haduma de soro abi dan ko ko jubu parce que jine no do be lu bina haduma de kele be ka ti fe fu ka be ka ko no gerete bon fe be na be ke e ma hera sirai ni o bina do e ka ko kono ale duma do na do na le ti place so tuni donc jine mi commencer ka ikene mais comment on doit placer bon yo do jien ko be hadama de ala kema ka jine nunde da o be hadama de do kanu da mantene ni o we jera be ana kanu fa fala parce que bae halanga manu folo manu chama ku be tayi si sanga chaya amara do be do ku jine fu me ba so na ere bi no yi souvent ta yo on visa ni jine nu yo yi to kon mo wati do ka chande ni shuni kuma bi on do fe ale anga don ba do be ba so ka kuma shuni de ne ti son na so mo so bi shiu fe wa fo bo shuna mo so kana ti o fe do bi shiu kele na ko che so ko chama ku ya yira ka fo jine de ko bo e depuis la wali faut qu'on essaie de mo bitu sisa mo ko la bo sisa ta kema a cheni kala mo parce que on a fait bana chara 600 posebe che la mana musu sira be sengane do abul donc ni asoro sigi fam be no fe numando ole adobe ke ima lafia here me ko do kala mais 600 tan chama mo chama de bi de muso ni ko fe no akera chiwa kera muso so do ni muso la mo ko da bisa ka fo ko gele nani mo be na fora na sira fu roma muso ya mo ti shwa jinenga ke shu ke mo ti ni shiti yala kona kon mishina fitne yo ko ta ko biche ka ko bani bo ti fe de boke bon mo do la ba so a muso nundo fene be wanya ta sira ku mere la hali pour que na so do e kalange pour que ka bara era so mana bara ni bara do bara dala ni hanu stage ke na sira bara era nyero ma do ti fe bi do la ko biche donc chama ke me ga de kun so no we abina ni do ta demo sira fe na ma se ko fu chen ba so abina do ni muso ye gerje ga so ni kono jila mani do jene mi do ala ba chi bo ni de kun be be ko na fe ko na bo jaw fe na be tin to abi jaw ka bara ko chi abi do gerse ko la uni mo ma be nu no kan na yo kan fo ko do nya ta ka so jine bi do ano ti che ko chechi fitna do no no che ko chechi do jine ko na bi na ni na sira chama aka wuli ni mo ili mo ko che tawanya de mi furu kon na la ma chama iba kele bi ko kudo no kele ko ere ta be jina ni ba no le ba chen muso fitna na jine bi do abu do la ere de jine bi do la ere de ki la fitna ka ke muso parce que shitane wuli do
minnu bɛ nin kɛ a ɲumanlamaw tɛ k'i dusu labɔ i yɛrɛ ma cogoya k'i dusu labɔ i yɛrɛ b'a ye a ko tɛ mɛ a tigilamɔgɔ fɛn fɛn bɛ i b'a sɔrɔ a ko tɛmɛnen kɔfɛ a caman bɛ nimisa par exemple n'a ye dɔw ka furu in tiɲɛnen bɛɛ kɔfɛ muso in bɛ tila ka na nimisa parce que a yɛrɛ b'a ye kun foyi kun t'a tiɲɛni na mais a kɛra ka ban donc jinɛ de bɛna ni nin nasira ninnu bɛɛ ye sigifɛn jugu de don dɔrɔn minnu bɛna ni nin tiɲɛni sira ye i n'a fɔ a dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen minnu y'a ɲumanlama olu bɛ tugu a tigi nɔfɛ a ko diɲɛ kama u bɛ tila ka kɛ sababu ɲuman de y'u ma hali u bɛ mɔgɔw bilasira ka kuma i fɛ i n'a fɔ n'a tugura mun na a bɛ kɛ kodɔnna de ye parce que jinɛ in bɛ a bilasira a ka mɔgɔw ka kungo fɔ jinɛ bɛ se ka hali a mɔgɔw dɔw kɛ furakɛlikɛlaw ye a b'a dɔw yɛrɛ kɛ u bɛ mɔgɔw kungo f'u ye u bɛ yiriw ni fɛnw fɔ n'i nana a bɛ kungo f'i ye jinɛ b'a dɛmɛ a b'i kungo bɛɛ f'i ye i yɛrɛ b'a ye i b'a sarakaw bɔ i bɛ lafiya sɔrɔ parce que a fɛn bɛɛ ye tiɲɛ jinɛ bɛ na ni stratégie bɛɛ ye o y'a ɲumanlama siraw ye mais o mɔgɔ ka dɔ k'a la bi i b'a ye a kɛmɛ ka mɔgɔ i b'a ye n'i y'a ye mɔgɔ 100 na bi i b'a sɔrɔ mɔgɔ 98 ɲɔgɔnna bɛɛ kɛmɛ ka degun sɔrɔ n'a ta ye i y'a ɲuman min fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔnnibaga tɛ mori tɛ nka a mana fɛn fɛn f'i ye a tɛ wuli a b'a fɔ karisa nin dabila n'i m'a dabila kɔfɛ i b'a nɔ i b'a nɔ ye a dɔw yɛrɛ sigilen don a kama depuis mana don n'u tun b'o fɔli daminɛ a bɛ jigin u kunna dɔrɔn u b'a fɔ jinɛ de b'a f'u ye parce que ale toujours jinɛ b'a nɔfɛ de jinɛ b'a fɔ a y'a fɔ a ye a ka nin bɔ a fɔ a ye k'a ka nin bɔ a ka nin yiri in bɔ a ka nin kɛ tan a ka nin kɛ tan a garisigɛ bɛ tan tɔ a ka kɛ tan a ka kɛ tan donc jinɛ b'o fɛn minnu fɔ a b'a f'i ye e yɛrɛ b'a ye i b'a k'a kɛcogo la yiriw n'a fɛnw k'a kɛcogo la alhamdulilayi i bɛ lafiya sɔrɔ wala bon o ye minnu nana ɲumanlama sira kan a b'a tigi dɛmɛ fo ka mɔgɔ wɛrɛ lafiya mais a tiɲɛnilama ninnu sa u bɛ e yɛrɛ tiɲɛ fo ka tila ka ko wɛrɛ tiɲɛ i nɔfɛ mais sisan fɛn min tiɲɛnen min ma jinɛ ma nɔfɛ ni min bɛ tiɲɛni kɛ est-ce que fɛɛrɛ tɛ se ka kɛ gɛnminɛ k'a fɛɛrɛ ɲini a la k'u tubi k'u lasigi ɲumanya mɛn ma alhamdulilayi bon jinɛ ninnu furakɛli fana kɛcogo de b'a la parce que n'i ma se jinɛ ninnu fana dɔw furakɛli la n'i y'u calacala cogo dɔ la dɔrɔn i bɛ tila k'a tigi bana de a tigilamɔgɔ parce que fura bɛ fura la n'i y'o di mɔgɔ ma n'a sɔrɔ i t'a ɲɛdɔn dɔrɔn jinɛ ninnu bɛ tila k'a bana parce que u tɛna fara a la mais u bɛ jɔ a kɛlɛ kan mais kɛcogo bɛ kɛcogo la n'i y'a furakɛ ten tɔ dɔrɔn jinɛ b'a ye totalement n'ale ma fara la ale yɛrɛ de bɛna sa a bɛ yɛlɛ donc ko in de bɛ ten sinon a dɔw bɛ yen ni fura dɔw bɛ yen n'i y'a di jinɛtɔ ninnu ma n'a b'u ka farigan juguya parce que jinɛ b'a fɔ ko nin tɛ s'ale kɔrɔ wa tiɲɛ yɛrɛ la fura min bɛ k'a la a tɛ s'a kɔrɔ mais a tɛ s'ale kɔrɔ mais a kɛmɛ k'ale yɛrɛ fana juguba donc a tɔ bɛ juguya banabagatɔ in ma a tɛ lafiya sɔrɔ ayiwa jinɛ in fana ma fara a la donc bana bɛ juguya mais ni fura de bɛ fura dɔw kɛli mana daminɛ mun ka jugu jinɛ ma kuma dɔw bɛ jinɛ yɛrɛ b'o fɔ a ye jinɛ b'a fɔ ko mun bɛ k'ale furakɛ nin k'ale t'o fɛ fiyewu parce que k'o ye mɔgɔ fagala de parce que a b'a dɔn cɔ nin mun filɛ nin ye nin bɛna fura min k'a la n'ale ma fara la ale yɛrɛ jinɛ de ye de tɔ voilà mais i b'olu furakɛli kɛ wa alhamdulilayi sefula ne y'o fɔ an b'o furakɛli kɛ tile 28 tuma fɛn min bɛ yen n'a gɛlɛyara ka se o degré ninnu ma an b'o furakɛ tile 28 k'a ban pewu ne y'o de fɔ n ko o fura ninnu hali n'i y'o nasilen ma ne bɛ to ka mun fatɔ min bɛ yen n'a bɛ bɔgɔli kɛ n'a sɔrɔ hali n'a ye bɛɛ bugɔ a tɛ bɔ fatɔ mais fatɔ furakɛ b'o kɛ wa bon sefula ne tɛ fatɔ furakɛ dɛ ne bɛ jinɛ furakɛ ne tɛ fatɔ ne bɛ se ne tɛ fatɔ furakɛ dɛ i bɛ se mais t'a kɛ non ne tɛ fatɔ furakɛ ne tɛ fatɔ furakɛ n tɛ fɛn min kɔni kɛ n t'o kɛ dɛ mais i bɛ se mais t'a kɛ non ne bɛ se n t'a kɛ ne t'a kɛ mais kuma mɔgɔ dɔ bɛ yen ala y'u lajarabi o ye sigɛrɛti dɔw yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ yen o ye kula dɔw yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ yen o ye suɲɛ est ce que janju dɔ bɛ yen min bɛ se ka kɛ k'u bɔ nin na wa alhamdulilayi sefula mɔgɔ minnu jarabilen don nin fɛn jugu in na ne delila k'a f'i ɲɛna yan ni an y'o tigi lakodɔn an b'o tigi furakɛ fo a furakɛcogo ɲuman a dɔ la yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a ɲɛna a bɛ ka fɛn yɛrɛ mun min n'o ye gulɔ bɛ sigɛrɛti an bɛ baara in kɛ o yɛrɛ de la a k'a d'a ma a k'a min a t'a nege minɛ tun a bɛ ko yɛrɛ de la a bɛ ko yɛrɛ de la a t'a nege minɛ tun a kɔni a mini bɛ dan o kelen ma e y'a faamuya kuma n'an bolo fara la an bɛna don maa dɔ fɛnɛ bɛ yen olu ka furuko gɛlɛyalen don cɛ o cɛ mana mun fɔ o tɛ kɛ est ce que janju bɛ yen min bɛ se ka furu nɔgɔya alhamdulilayi sefula danu bɛ yen mun bɛ se ka furu nɔgɔya kosɛbɛ o nɔgɔya sira caman bɛ an bolo mun bɛ musow ka furuko nɔgɔya parce que an balaka ninnu fana kuma dɔ la an bɛ fɛn dɔw fana f'u ye caman b'a fɔ ko furuko gɛlɛyara furuko gɛlɛya tɛ min ɲɛna woloma ɲini de don parce que bɛɛ ko k'i ka maa sɔrɔ mun tɛgɛ b'a kɔ sɔrɔ tɛgɛ b'a kɔ sɔrɔ a bɛɛ dun tɛgɛ t'a kɔ sɔrɔ a cɛ ka nalama
dɔw bɛ yen n'a farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn tɛgɛ b'a kɔ sɔrɔ mais ne ko k'e tɛ fara ko f'a tɛgɛ k'a kɔ sɔrɔ ne dun ma dɔ fara a tɛgɛ in kan yanni o k'o kɔ sɔrɔ k'e bɛ taa se o ma a bɛ dɔ bɔ dɛ donc ni an bɛɛ ye hakili sɔrɔ k'a fɔ pour que tɛgɛ ka kɔ sɔrɔ dɔ b'i tɛgɛ fara dɔ tɛgɛ kan maa bɛ kɔ sɔrɔ. ça veut dire furu yɛrɛ dɔw bɛ yen u ka yɛrɛ dɔw bɛ gulon furu kama. furu kama dɔw bɛ furu yɛrɛ kɛ o san yɛrɛ yanni san yɛrɛ ka yɛlɛma u b'a fɔ alhamdulilayi rabi alamin. ala yɛrɛ ka kɛ. dɔw ka hɛrɛ yɛrɛ de siri bɛ i ka muso don hali n'i taara dɔnnibaa dɔw fɛ u b'a f'i ye karisa n'i bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn muso ta i bɛ muso fɔlɔ mun ta yanni n'i y'o ta yanni a muso yɛrɛ kɔnɔ ka kɛ san kelen k'i ka ko lajɛ ma dɔw ka hɛrɛ siri o de la ne k'i ma n ko k'o ye dɔnni ni lajɛli dɔn de ye ka mɔgɔ yɛrɛ ka kungo fa ne ka kɛ sababu ye k'a fɔ a ye o ye koba de ye mɔgɔninfinya la voilà parce que tuma dɔ la adamaden bɛ ban ko dɔ la ka sɔrɔ a ka hɛrɛ de b'a la sisan n'i y'a jateminɛ an ka nin génération laban ninnu na caman ba de bɛ yen minnu bannen don muso furu ma n'i y'o ɲininka u b'a fɔ ko an b'a dɔn k'an ka wari sɔrɔ mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ kuma b'a maa si t'a dɔn donc gɛrɛsɛgɛ kɔni ye fɛn dɔ de n'ala jɔra dili kan n'a tamatɔ n'a bɛ bɛn fan dɔ fɛ donc ni mun kɛra faamuyaliba ye i b'a dɔn k'a fɔ fɛngɛ gɛrɛsɛgɛ ye ala de ta ye yu'tihi man yasha o b'a di mɔgɔ ma mun y'a diya inchallah a faamuya kuma n'an bɔr'o la furu kɛlen kɔfɛ denw alhamdulillah sefula denko ye fɛn dɔ de ye ale ko ka nɔgɔ ko maa ka gɛlɛn parce que muso bɛ n'a cogoya don i n'a fɔ cɛw bɛ n'u cogoya don n'anw y'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko muso bɛ yen i bɛ se ka den sɔrɔ ni an ka baara kɛtaw ye n'ala sɔnna n'anw ye ala deli kɛ an bɛ dati yɛrɛ d'i ma ka bɛn o ma n'ala sɔnna i bɛ lajɔ i bɛ den sɔrɔ an bɛ denko dɛmɛ kɛ muso ye kosɛbɛ n'ala ka diɲɛ inchallah kuma faamuya kuma n'an bɔr'o la don dɔ la an ka baro dɔ tɛmɛnen na i da magara fɛn dɔ la i ko ni balontan dɔ bɛ ka jouer yan'a ka ban e bɛ se k'a fɔ balontan yɛrɛ tɛ taa wuli min i b'a fɔ diɲɛ bɛɛ mɔgɔ dɔ ka wele sera ma don dɔ olu bɛ i ɲininka a la n'a y'a sɔrɔ loteri ninnu u b'a fɔ tubabu jamana ka jeu dɔ bɛ kɛ a n'a jeu cɛ i bɛ taa i ka fɛnw ɲɛfɔ n'i y'a ɲɛfɔ o la n'a bɛnna i bɛ gɛn n'a y'a sɔrɔ i bɛ baara fu alhamdulillah o dekun o fɛngɛ minnu bɛ yen o yɛrɛ tɛ dekun ye o ye ka hɛrɛ ɲini de mɔgɔ minnu bɛ yen n'o bɛ faransi u ye loteri ninnu jouer ka wari d'a la pour que u bɛ se ka gagner an b'u dɛmɛ a sira kan et puis an b'u dɛmɛ ka se ka balontan résultat ɲuman d'u ma mais ale ko ɲɛ de ka misɛn dɔɔni parce que n'i ka baaraw ka ca f'i ka ale jate bɔ de a ko ka ca dɔɔni lajɛli kɔnɔna na ko ka ca dɔɔni n'an y'a lajɛ k'a jateminɛ k'an ka peseliw n'an ka fɛn bɛɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko équipe minnu de bɛ se ka gagner an b'a f'i ye k'a fɔ bon nin équipe ne nin ta i bɛ gagner nin na bi et puis bi score min ye fana an tila k'a f'i ye ni ala ka diɲɛ inchallah kuma n'i sera ka balontan yɛrɛ ta fɔ balontan ninnu sababu dɔw bɛ yen k'u dɛmɛ wa alhamdulillah sefula balontanna minnu bɛ yen n'u mago bɛ dɛmɛ na ne b'u dɛmɛ fo dɛmɛ ko ɲuman u bɛ ɲɛ sɔrɔ fɛnɛ wa hali a tɛ tan ta parce que mɔgɔ caman de bɛ yen bi minnu se balontan na mais ala ni dɛmɛbagandanya dɔw ta ye wariko dɛmɛ b'a la wari tɛ n bolo o de la n ma se ka ɲɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta ye c'est à dire ko yɛrɛ siri yɛrɛ minnu d'a ma a tigi yɛrɛ ka mɔgɔninfinya ɲɛ ma a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la donc nin bɛɛ de b'a ko kɔnɔ alhamdulillah n'an y'o mɔgɔ fɛn fɛn dɔn anw bɛ se ka i bɔ a dingɛ kɔnɔ sur les champs pour que i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo bɛɛ anw bɛ dɛmɛ sira bɛɛ kan kuma tɛ maa min b'a ko kɔnɔ ka kɔrɔ i mago bɛ ɲɛtaga ba belebele de la ko sira kan n'an k'an bɛ dɛmɛ kɔni a bɛ fisaya kosɛbɛ ala ka jɛ kuma nafolo dun alhamdulillah sefula nafolo ko kɔni o ye an ka taa so ye o y'an ka tɛmɛ sira kɔrɔ de ye parce que ko mana kɛ cogo cogo o b'a sɔrɔ ala ye ko dɔ de jɛ i la kojugu fɛn min ye nafolo ko in sira ye an bɛ ala tanu n'a ye parce que hali bi ka se ko min tɛmɛna donc an ye ko caman kɛ o ko kɔnɔna na nafolo ko kɔni n'i ye an ɲininka o la cogo cogo ka di an b'a fɔ i k'o da kɔnɔ an b'o kɔnɔnafɛnw jiri la n'ala ka diɲɛ inchallah a faamuya kuma i ka kuma laban nin émission kɔnɔna la
na kumakan laban ni sigira na ni émission kono o de ka diaspora bɛɛ fo ani ka e yɛrɛ fo Sefu la ani ka dugawu k'an ka jamana ye ala k'an ka jamana sabati ka suma ala k'an bɛn hamina ko nɔgɔya an ka sankura in ala ka tɛmɛ an ka hɛrɛ la hɛrɛ minnu b'a kɔnɔ ala k'u sabata ye tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ ala k'an kisi o ma diyara ye kuma min yɛrɛ fo kosɛbɛ la ka diɲɛ bɛɛ fo surtout an ka diaspora an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɛn fɛn ɲɛ b'an na ni san ninnu wagati na surtout Afrique kɔnɔna la an b'an ka Ivoirien fo kosɛbɛ ka fɔ Ivoirien wagati a tɛ janya Sefu yɛrɛ ma sisan Ivoire ala ka jɛ a bɛna mɛn inshallah an ka foli b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen ka fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an mɛn diɲɛ wagati bɛɛ